أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالندي تشي المسو دمسي عن ما قربا أو بلا جلي أو نيانكما تزور أو بالما كي تغلا ديدو كابوكا فولي كي مالندوي مبالما ماليون بيكنا فوني أتنا كي كما كنت على جاني ñiningali do be aw balma ke naw denge bulo tugula ndella ka ñiningali ke kakoro me miseka ka be tuguni ko malien de bela jele bi kulela mali me me ñiningali ke malien de bela jele na mama kungulo bi kandala do alimate ko hakli bi fe do alimate aw be haketo do kelenga fone jie kono ko mali bi tanye kwa mali bi tanye to mina ika kun fone yana kwa malima o fem na mi ko fobi bi bela jele ba kalama ibi position la ite position la be ba kalama saba pa o mali aujourd'hui be ba kalama mali bi yorom na bi be ba kalama ça dit 80% de bi nyani kono be bo kalama donc anga nyonyi nga muyem blaka kuma ni fobi neti akacha la kuma chama ne duzuti boka video ke parce que mo munu mi lamena ni ubi bonya ibi mo bonya fana kwa donc ne tin dusu boka video be men torole no bi ka sababu ke dumenyi ko manifestation be ni no arabadon arasipati contrôle te kan dusu toro de ne be ka malen de were de nyininga ku dumen kele kama o be manifestation ça dit manifestation ke ko arasipati kama anko kun shido ni ya soro ko faso ko de do ma fe ko de shido malen don fe anga nyogo nyininga o laba eni alache mali kono bela jere ba kala ma mi yorom na bi fandan dembe ka sadasi keme fla ordinasi kama mali kono fandan dembe ka sabi mali kono ko dayoro te jogotoroso kono yana ka dayoro sora ni bi tige ka boala mali kono mali zenesi keme o keme bi sheki bela jele bi kulela wallahi geleya fe barantanya fe mais malien aw be munde kono na aw te manifestation ka fo jite aw bolo aw faso kono no ye worobne jite kolonte ça nda ma photo comme na courante mali kono ka fo ko an ka gouvernement ça dit couranti mali raison me mas kuma te bamako re kono na re ma folo bamako re ma labo courana pro kuma te raison ma mbalimo beba kalama ami yorom na bi ça dit 80% be de bi couler la bi ou ta do ba ke to mina quoi ala mana mun ke ko e mali de on aw mo wuli ka bi manifestation ko la foi fo mogo do de bi wuli la ka yala ka do mogo ka jogotoro so kono dugu kono quartier kono ka bo ça dit ka kuna foni foanye anga jamana be to mina de ku mi man ka jamana kono ala ka dekunte ala ka dekuntina ka he fana an yere ka dekunine do an yere ka dekunine to ko de anga tien fo nyoy mogo kele ne bi ka ma keme ni yoro do o de deku bi malika mais Burama Touré ami sega ka Burama Touré journaliste de ale de boraka ma kele bi ka ma keme ni yoro do ale boraka ko kuma fo o tununa cheto tayro do muso to tayro do malima munu be bango na Ousmane Serifou Madani Haidara ala ka sidima ale 99 ama fo 90 ale sisi pana par rapport à quoi ko parce que ma kele bi ka ma keme nyoro do ale o fo ko mori kafiri mungo ko sele islam ay mali kono ale sisi pana ka dawka bi arasibati wulila bi ka ale ba afo fandan de unyana ku ka wuli ku ka droit réclamer mali famo fe ko ma kele mi ka ma keme nyoro do mali kono wulila ka mine ka datugu malen don la ku be alabora u clara ka sisipan ka tikma radio sola tikma télé sora abi kla ka yala ka quartier nu bo quartier wala ka mitini ke quartier wala ka fanda don kuna foni mumbe jamana kono ay lubaru blala ka yoro kari akoko te bashi anjene no nai e memu tuguni munu ya wele kata aka u ka du kono halala du sale kono tuguni kala mitini ku fe ko bangoni nga obi wuli tuguni ko ka fo ko be manifestation ke arasibati contre par rapport à quoi anga nyo nyinga me nyingali ke mali eposon na neko parti ore te mali kono ni RPM doronte ko anga nyo nyinga wala RPM ye président ka parti mais na fora ko bela jele sigile me ko laje mali kono bi be mun kada ya ba ke chete kuma muso te kuma o kuma parti to be mi anga nyo nyinga ni parti to da dona tulu la ni mogoti ka kuma arasibati meme ka boka fo faso deunyana vraiment ay wuli ka droit réclamer ça dit ami nyani mi kono ala ka nyani te chechi kana fo ala ka nyani do
ala y'a dɔn an bɛ togo min na bi k'an t'o togo de la bi an b'o nouveau de la mɔgɔ kelen bi maa kɛmɛ yɔrɔ dun sadimu mana sigi o ko k'ale posi da ale mago tɛ maa si la cɛ kelen bɛ ka wuli k'a fɔ bi Arasibachi Madu olu bɛ ka wuli Abdou Nyanki olu de bɛ ka wuli k'a fɔ mɔgɔw ye vraiment an ka wuli k'an ka droit réclamer au puis mun bɛ suɲani na suɲani dabila kelen faso tɛ Mali ye an bɛɛ lajɛlen ka kan na Madu b'o cɛsiri la Mali kɔnɔ Abdou Nyanki b'o cɛsiri la Mali kɔnɔ Arasibachi b'o cɛsiri la Mali kɔnɔ mais n'a fɔra tuguni ko ka wuli ko ka manifestation kɛ o contour la an bɛ ɲɔgɔn ɲininka ne ko jɔnni de ko Mali bɛ taa ɲɛba maa mun bɛ ka i ka kɛlɛ kɛ cɛ o cɛ bɛ wuli manifestation na Bangɔni a bɛɛ ye fantan de dɔrɔmɛ kelen t'a si kun a t'i kun a t'i fa kun a t'i ba kun i bɔra village min yɛrɛ i t'o yɔrɔ dɔ bɛ ala ni ɲani yɛrɛ fɛ maa min bɛ ka wuli k'i ka ɲani kɛlɛ kɛ Arasibachi a fa bɛ gouvernement kɔnɔ Arasibachi n'a ko k'a bi i dabɔ nin ko bɛɛ la bɛn a mago tɛ sa yanni diɲɛ wuli cɛ parce que il est classé dans le politique a classé len de don n'a ko ko fandadenw ka kɛlɛ n'o tɛ Arasibachi mago tɛ se anw ka foyi ma mais ale ko faso Mali kɔnɔ bɛɛ b'a kalama n'i fa bi jɔyɔrɔ la Mali kɔnɔ i ti ɲani fo k'i sa Mali kɔnɔ bɛɛ b'o si dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ bi cɛ o cɛ bɛ yen k'i fa bi gouvernement kɔnɔ k'i placé len don surtout il est a fa ye ministre de la n t'a dɔn de la terre ye dugukolo ko ministre de y'a fa ye Mali kɔnɔ an tɛ ɲɔgɔn dɔn de cɛ o cɛ bɛ yen nɔ k'i fa placé len don ou bien k'i ba placé len don ko ou bien ko wari b'i kun bɛɛ b'a kalama hali ni ko bɛɛ ka sa e mako bɛ ɲa diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ bi kɔni n m'a fɔ diɲɛ tɔw Mali kɔnɔ e mako bɛ ɲa mais Arasibachi fa ye bɛɛ fanga kɔnɔ a ma o lajɛ foyi ale ko mɔgɔw bɛ ka miliyɔn labila a ye ko a ka c'est à dire faamaw sɔn fɔli dabila a ko non ale faso fandandenw kama k'ale bɛ wuli ka don c'est à dire Mali baarakɛyɔrɔ la ɲani min b'u kan ka bɔ n'a ye k'a fɔ faamaw ye faamaw bɛ ka suɲani min kɛ k'a fɔ k'u k'a dabila u ka bɛɛ lajɛlen ka droit d'i ma o bi k'o min kɛ a y'o interdit ko a tɛ kuma radio la a tɛ kuma télé la parce que n'a kumana télé la n'a kumana radio la c'est à dire population bɛna bɔ a kalama mun de bɛ k'an ka sɛgɛn se an ma an b'a furakɛ cogo di a y'o interdit o tɛ problème a bɛ yala ka don quartier fana la ka don mɔgɔw kan ka bɔ n'u ka problème ye k'a fɔ jama ɲɛna k'a fɔ population ɲɛna k'a fɔ gouvernement ɲɛna nin de degun b'an kan a y'a furakɛ n'a tɛ se k'a furakɛ a y'a jɔyɔrɔ bila mais n'a fɔla o mun bɛ ka o kuma fɔ tuguni aw yɛrɛ minnu ka kɛlɛ la k'aw ka wuli tuguni k'a bɛ tila ka manifestation o contour la tuguni et puis ka tila k'a fɔ Mali c'est à dire lubariw ye lubari bɛɛ parce que n ye Mandela ka cassette dɔ lamɛn depuis o waati la n tun t'a fɛ ka kuma a kan ko a ko lubari minnu ye tiɲɛni kɛ ko lubari dɔw y'a wele k'a fɔ a ye k'a fɔ ko u kana bɛɛ bugɔ bɔrɛ kelen a bɛɛ ye kelen de ne de ko ten Mali lubari bɛɛ ye kelen de minnu ye Arasibachi ka yɔrɔ ci fɔlɔ ani misɔndɛri minnu a bɛɛ ye kelen de ko ne ko k'a bɛɛ kafiri n y'a fɔ n bɛ segin a kan tuguni ne t'i maa ne nin ka video la ka kɔrɔ n t'i maa dɔgɔya parce que mɔgɔ minnu b'i lamɛnna n'u b'i bonya quoi kana mɔgɔw dɔgɔya ne t'i maa dɔgɔya mais e ni Ala cɛ e baarakɛɲɔgɔn bɛ ka i tɔgɔ tiɲɛ ka wuli ka kolankolon kɛ e tɔgɔ la pourquoi e tɛ kuma han o kumana an bɛ mun kɛ an bɛ ka droit la k'an tɛ se ka wuli k'an ka droit réclamer Arasibachi bɛ baara min na Mali kɔnɔ Madu bɛ baara min na Mali kɔnɔ Abdou Nyanki bɛ baara min na Mali kɔnɔ mun de don n ko bɛ ka bɔ anw bɔ fɛn de kalama parce que anw ka fanga mana sigi u ka tabali kɔfɛla la u tɛ diɲɛ foyi fɔ français jalankɔ kɔ anglais ni français u tɛ foyi fɔ anw t'o mɛn minnu bɛ ka wuli ka don jamanadenw kan k'u kungo ta ka bɔ so kɔnɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛma Madu ni Abdou Nyanki ni Arasibachi aw ko tuguni ko f'a ka tila ka Arasibachi ni siri ka d'a kun par rapport à quoi an ka ɲɔgɔn ɲininka o la donc aw bɛ tila k'a cɛsiri ko Mali o b'a yira Mali tɛ taa ɲɛ k'an to nin cogo la walahi fo an ka jɛn n'a ye de i ka ɲani ka kɛ maa wɛrɛ ka ɲani ye e kelen ka hɛrɛ tɛ foyi ye Mali ko la donc malimakɛ n b'aw bila yan nɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen hakɛto bɛ kuma kan wa salamu aleykum le lutte continue par rapport à quoi